An balima rajo sabu ɲuman lamɛnbagaw, nin ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ. Ka bɛn juillet kalo ale tile 31 ma san 2023, ka kɛɲɛ ni hijira san 1445, ni ka kɛɲɛ ni jɔminɛ kalo ale tile 13 ye bi ntɛnɛn. Maa minnu mana bange marisi kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier, funteni ale kalo fɔlɔ denw. Bélier tigilama, bi gɛrɛjɛgɛ a senna ka teli ka ɲɛsin aw ma tilesen kuncɛ kuma ka don su kɔnɔna na. Baara kuraw bɛ se ka daminɛ, jɛ kuraw bɛ se ka daminɛ, taa ni ka segin sira jɛlen don. Tajuru sara don ye bi ye, bawo a na sebaaya sɔrɔ. Ko minnu ye aw kɛɲɛkɛ don ma ja, a bɛ se k'a ɲɛɲini bi, sebaaya na sɔrɔ o kan. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se k'a jigi da maaw kan, jigiya bi fa. A bɛ se ka baara kuraw ni jɛ kuraw daminɛ, bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la, nafolo bɛ se ka ta ka aw jɛ ɲɛfɛnsa sugu la. Tile tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma, banamini kɔni tɛ aw ye ko fan si kelen sira fɛ. Aw minnu ye bélier tigilamaa ye, tile badala ye hɛrɛ ye. Maa minnu mana bange avril kalo tile 21 ka taa bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau, funteni ale kalo filanan denw. Taureau tigilama, layidu minnu tara ka bila bi kan, a na ɲɛnabɔ, nka a tɛ kɛ aw ɲɛna waati fɛ. A ka taama sira taakun na ɲɛnabɔ, nka tiɲɛ na sira kɔni bɛ sumaya. Baara kuraw daminɛli, jɛ kuraw daminɛli, a bɛ se k'o kɛ bi tile kɔnɔna na, o kɔni tɛna kɛ kojugu ye. A bɛ se ka jɛ kuraw daminɛ, i ka dɔn k'a fɔ yaasa kanu bɛ se ka ye a kɔnɔ. Taureau tigilama, an minnu furulen don, bi tɛ kuma samasamali don ye an n'a furubaa ni ɲɔgɔn cɛ, n'o tɛ a bɛ se ka laban aw ka ɲɛkumu ni kɛlɛ kan. Bi tile kɔnɔna na, fɔta ni kɛta aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ, o ye barika ye. A bɛ se ka jɛkura daminɛ kɛ bi tile kuncɛ kuma ka don su kɔnɔna na. Bi aw minnu furulen don, furuɲɔgɔn bɛ se ka kɛlɛ diyagoya ɲini aw fɛ taureau, walima aw yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ diyagoya ɲini furuɲɔgɔn fɛ. Muɲu ni sabali de da ka di aw la. N'a ye kɛlɛ ɲini bi tile kɔnɔna na, a bɛ nimisa. Bi tile taabolo ka kɛ aw bolo ni nisɔndiya ni karama ye ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ, ani lawasa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ. Tile tɛmɛcogo filɛ, a kana kalifa kɛ maaw ma, a kana maaw bolo kalifaw minɛ, n'o tɛ nimisa bɛ se ka ye a. Tile tɛmɛcogo filɛ taureau tigi. Minnu mana bange mɛ kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, ni ale kalo sabanan de. Gémeaux tigilama, layidu minnu tara ka bila bi kan, a kana jigi da kan fiyewu. Minnu bɛna boloda ni don wɛrɛ nataw ye, jigi man ka da o kan. Baara kura daminɛ, jɛ kura daminɛ bi tile kɔnɔna na, ɔhɔn, a bɛ se k'o boloda wulada yanfan fɛ ka don su kɔnɔ. Bi tile kɔnɔna na, muɲu ni sabali n'a y'a ta, a sɔrɔ fɛnw kɔni bɛna caya. Janfa walew de bɛ taa maaw fɛ ka ɲɛsin aw ma bi Gémeaux tigilama. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛbakun kan, n'a y'a jigi da maa kan, nimisa de b'a kɔ. Kelenna taama da man di aw la fiyewu. A niw bɛ se ka yɛlɛma ka k'a juguw ye, i n'a fɔ a jugulamaw bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ a niw ye. O tuma bi ye janto yɛrɛ la don ye ne ka kelenna kow ta waleya sira fɛ. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se k'a janto jufa kɔnɔnaw la. Bolofɛn bɛ se ka tunu cogo dɔw la, a tɛna minnu cogoya dɔn. N'a ma kɛ ni buruli ye walima darakilikɛlaw bɛ se k'u dɛn k'a ta. Kalifaw a y'u bila yɔrɔ yɛlɛma, walima bolofɛnw a y'u mara yɔrɔ yɛlɛma. Tile kɔnɔna na, kow na bisi basa ka di aw ma, sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye, a ye kun ni sɔrɔta ye. Nata cɛjugu bɛ kɛ sababu ye ka aw fɔ aw bolofɛn bɛɛ lajɛlen la. Saraka kan ka di denmisɛnninw ma. Maa minnu mana bange juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma cancer, sɔmiya ale kalo fɔlɔ de. Cancer tigilama, layidu minnu tara ka bila bi kan, u bɛ ɲɛnabɔ, k'a tɛ kɛ aw ɲɛna waati bɛɛ. Dumuni kɛtaw, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a la, a bɛ se ka jankaro bila aw la, n'o ye bana ye an bɛ ka minnu fura ɲini. Bana dɔw bɛ se ka sɔrɔ janfa sira fɛ. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a bɛ se k'a janto jikalanw ni ji dumayɔrɔ ni ji woyo sennateliw na bi tile kɔnɔna na. Baara kura ni jɛ kura daminɛ waati ye sɔgɔmada yanfan ye. Hali yɛlɛmali kura bɛ aw minnu bolokɔrɔ, a bɛ se k'a boloda sɔgɔmada yanfan fɛ. Bi tile kɔnɔna na, kansɛri tigilama, siganɔ walew de bɛ taa maaw fɛ ka ɲɛsin aw ma, walima a yɛrɛ bɛ se ka siga maaw la cogoya dɔw la ka kɛ aw kan. Siga bɛ cogoya minnu na, o cogoya kelen fana de don, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi. Bi tile kɔnɔna na, fɔta ni kɛta, a y'a janto a la, aw don n'a nataw la, segin bɛna kɛ kan. Bi an ni yɔrɔ minnu kɔma kunbɛn, a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ yen, walima a na kibaru sɔrɔ a ka yɔrɔw la minnu kibaru bɛ da tulo kan a kɛ yɔrɔw la. Bi tile kɔnɔna na, a tɛna dunanw jigi fiyewu, n'o tɛ a bɛ se ka nimisa dunan jigi la. A ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye. A kana kalifaw minɛ, a kana maaw ka bolofɛnw minɛ bi tile kɔnɔna na cogo si la, aw minnu ye kansɛri tigilama ye. Garijɛgɛ bɛ cun ka sumaya, minnu bɛ datigɛ kɔnɔ, a kɔni kolo ka girin. Tile tɛmɛcogo filɛ, saraka kan ka di kɛrɛfɛ sigibaw. Maa minnu mana bange juillet kalo tile 21 ka taa bila utu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, sɔmiya ale kalo filanan denw. Lion tigilama, baara kura ni jɛ kura daminɛli aw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se k'a kɛ. A fa maa kun bɛ yɔrɔ minnu ma, a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ yen. Maakɔrɔbaw fɛ jɛɲɔgɔnya da man di aw la. Jugulamaw bɛ se ka maakɔrɔbaw ci aw ma cogo min na ka na jateminɛ kɛ fɔta ni kɛta la. O tuma, maakɔrɔba yeleke minnu bɛ basigi aw kɛrɛfɛ bi tile kɔnɔ, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u la kosɛbɛ. Lion, taama jafara taamasuru ka sira jɛlen don. Bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la, nafolo bɛ se ka ta ka aw diyaɲɛfɛn san. A bɛ se ka kow ɲɛɲini yaasa a bolo ka da kisɛ kan bi tile kɔnɔna na, o na kɛ hɛrɛ ye. Tajuru sara don ye bi ye. A jugu n'a ni a bɛ n'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, waleyaw tɛmɛntɔ a ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi ye dunkafa don ye. Garijɛgɛ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'aw wulila k'a cɛsiri. O tuma, a kana a bolo da a sen kan fiyewu. A ye saraka di maakɔrɔbaw ma. Tile tɛmɛncogo filɛ aw tɔgɔ la. Maa minnu mana bange utukalo tile 22 ka taa bila sɛtanburukalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, sɔmiya ale kalo sabanan de. Vierge tigilama, cɛsiri ni magwan, aw de kan ka o ta. N'a y'a sigi k'a bolo da sen kan, i ka dɔn k'a fɔ aw na nimisa. Bi tile kɔnɔna na, a kana a bolo kɔnɔ jɛgɛ bila a senkɔrɔ jɛgɛ ye, n'o tɛ nimisa de b'a kɔfɛ. O tuma, a kana kala turu kɛtaw kan minnu bolodalen don ka bila waati wɛrɛw la, kana man ka turu u kan. Garijɛgɛ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ, k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma. A garijɛgɛ ninnu bɛ cun aw de kan. Sigiyɔrɔ kelen ni basigi, a kana o kɛ. Wulikajɔ, a y'o fara a boloda la. Bi tile kɔnɔna na, a bɛ se k'a jigi da a yɛrɛbakun kan, jigi bɛ se ka da maa wɛrɛ kan. Aw minnu ye vierge tigilama ye, a bɛ se ka ko kura daminɛ kɛ, a bɛ se ka jɛ kura daminɛw kɛ. Ko minnu gɛlɛyara aw ma, n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la, wulikajɔ don ye bi ye, aw na sebaaya sɔrɔ o kan. Bi tile kɔnɔna na, maaw na aw dɛmɛ a ka kunko bɛɛ lajɛlen na. N'a ye maa ci a ka haju minnu na, a na woloma i n'a fɔ a b'a kɛnɛ kan. Tile tɛmɛncogo filɛ, bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye a ka haju ɲinini sira fɛ, vierge. Maa minnu mana bange sɛtanburu kalo tile 24 ka taa bila ɔkutɔburu kalo tile 23 la, n'an b'a fɔ olu ma balansi, kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw. Balansi tigilama, bi ye yɛrɛkɔlɔsi don ye aw ni fanga tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ se ka aw lajɔ sirakun na. O tuma, a ye sɛbɛnfuraw dafa, aw minnu bɛ bolimafɛnw na. Bi, a kana maa si dɛmɛ a ka fangako kuma la, n'o tɛ aw ta bɛ kɛ arɔ gɛrɛgɛrɛ ye. Maakɔrɔbaw fɛ jɛɲɔgɔnya da man di aw la. Garijɛgɛ na wagati ye tilesen kuncɛ kuma ye ka don su kɔnɔna na a ka ɲinini na. Baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na, o da ka di aw la. Tile kɔnɔna na, a bɛ maa sɔrɔ, maa minnu bɛ a dɛmɛ a ka kunko gɛlɛman ni a nɔgɔman na. Jigidayɔrɔ, a bɛ n'o ye a n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na, min bɛ kɛ ɲɛtaa ye. Bi ye sɔrɔ don ye, bi ye lawasa kɔmadan don ye, aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ balasi tigilamaw ye. Tile tɛmɛncogo filɛ, taa ni ka segin sira jɛlen don, nka a ye sɛbɛnfuraw dafa bɔ wagati fɛ. Maa minnu mana bange ɔkutɔburu kalo tile 24 ka taa bila nowanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawulɛ ale kalo filanan denw. Scorpion tigilama, bi ye sɔrɔ don ye, bi ye lawasa don ye, bi ye kɔ ni ɲɛ dilan don ye. A bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn san, a bɛ se ka bolominɛ bila dilanyɔrɔ la. Scorpion, balima kunko walima sigiɲɔgɔn kunko walima denmisɛnninw ka kunko dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw wuli k'a jɔ a sen kan bi tile kɔnɔna na. A y'a cɛsiri o fɛ, baasi t'a la. Sɔrɔ ye sɔrɔ misɛnmanw ye ka ɲɛsin aw ma tile mumɛ bɛɛ kɔnɔ, nka a ye kun ni sɔrɔta ye. Taamasiraw jɛlen don, scorpion. Ko kura daminɛ bɛ se ka kɛ, jɛkura daminɛ bɛ se ka kɛ, bolominɛ bɛ se ka bila dilanyɔrɔ la. A bɛ se ka don dɔnnikɛlaw kan n'a ka makow ye. Bi tile kɔnɔna na, a na jaabi ɲuman sɔrɔ, aw minnu sugola surɔ k'a dugu jɛ bi la. Scorpion tigilama, sugo jaabi bɛ boli i k'a dɔn k'a fɔ balimasira dɔ ka kunko dɔ kan, a bɛna ye minnu kɛnɛ kan o cogoya kelen la. A ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na. Bi ye sɔrɔ ye, sɔrɔ minnu ka misɛn, nka barika kɔni b'a la. A bɛ se ka sigi jigilatigɛ sɔn caman kɛnɛ kan, walima a kuma bɛ se ka fɔ aw ye bataki sira ni nɛgɛjuru sira banaminini la a n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ, scorpion. Maa minnu mana bange nowanburukalo tile 23 ka taa bila desanburukalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire. Kawulɛ ale kalo sabanan denw. Sagittaire tigilama wulikajɔ a y'o ta bi tile kɔnɔna na k'a cɛsiri a ka hajuw nɔfɛ. Nɔntɛ n'aw y'a sigi k'a kɛ ni saliya ye bi tile kɔnɔna na, u na taa ni aw jɛɲɛfɛn ye a balolen ɲɛna. O tuma bi ye wulikajɔ don ye. Baara kura bɛ se ka daminɛ, jɛ kura bɛ se ka daminɛ, ko minnu gindo dogolen don aw la, a na bɔ a seere ma. Fanga tigilamɔgɔw ka wulikajɔ de bɛ caya ka ɲɛsin aw ma, aw minnu bɛ fangama yɔrɔw la, walima hali aw minnu tɛ fangama yɔrɔw la, a da bɛ se ka don fangako kumaw la ka caya. A y'a janto fɔta ni kɛta la bi tile kɔnɔna na, nɔntɛ a kumakan na doni ka taa lakali cogoya wɛrɛ la minnu tɛ aw kumakan ye. Sɔrɔ dayɛlɛ waati ye tile senkuncɛ kuma ye ka don su kɔnɔna na a ka ɲinini nasiraw fɛ. Aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ Sagittaire tigilama ye, baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na, o da ka di aw la. Kunnafoni sira bɛna caya bi tile kɔnɔna na, bataki sira, nɛgɛjuru sira, a n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ kɛ ɲɛtaa ni kunkɔrɔtaba ye aw kan. A ye baara kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sɔrɔ ye sɔrɔ ye minnu bɛ dama kɛɲɛ, nka n'a kura ni a ye, u na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuma kelen ye wulada yanfan fɛ. Sagittaire. Maa minnu mana bange décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne. Fonɛnɛ ale kalo fɔlɔ denw. Capricorne tigilama, bi ye dun ka fa don ye, maaw bɛ aw sɛgɛrɛ ni dumuniw ye, walima a bɛ bɛnsenma sɔrɔ ni dumuniw ye. Kɔnɔbara kɔni na fa k'aw yakubaya bi tile kɔnɔna na kɔnɔbara yan fan fɛ. Taa ni ka segin sira jɛlen don, ko kura bɛ se ka daminɛ, jɛ kura bɛ se ka daminɛ. Maaw bɛ ɲɛnaki ka sin ka aw ladiya ni fɛn dɔw ye, a kun ye minnu nege minɛ ka tɛmɛ. A bɛ se k'a sen don kalafili la, o da ka di aw la. Ɲamafɛnjɛrɛw ka di aw la bi tile kɔnɔna na. Maaw bɛ se ka kow ɲɛmaaya kalifa aw la, a y'a cɛsiri a fɛ, a na woloma ni kunkɔrɔta ye aw kan. Bi tile kɔnɔna na, yɛlɛmali kura a bɛ se ka kɛ, ko kura daminɛ bɛ se ka kɛ. A bɛ se k'a yɛrɛ furakɛ bi tile kɔnɔna na, a bɛ se ka don dɔnkotigiw kan n'a ka magow ye. Capricorne, baara kan ka kɛ aw fɛ ni jɛlenya ni laadiriya ye, a n'a sɔrɔ fɛn caya. Tile tɛmɛncogo filɛ ka ɲɛsin aw ma, banamini kɔni tɛ aw ye ɲɛ fan si kan. Maa minnu mana bange janvier kalo tile 21 ka taa bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau. Fonɛnɛ ale kalo filanan denw. Verseau tigilama, bi tile kɔnɔna na, aw na wuli ka bɔ a sigilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la. N'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye, a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye. N'a ma kɛ ni o si ye, a bɛ se ka kɛ ni dusumakasaya dɔ kɔni ye. Walima tile kɔnɔna na, maa dɔ bɛ se ka dimi dɔ don aw la. A bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ janajaw kɛnɛ kan, walima a kuma bɛ se ka fɔ aw ye dɔnbaga nasira fɛ. Ni maa ka juru b'aw la, u bɛ se ka aw sɛgɛrɛ. N'a ta bɛ maa la, a bɛ se ka wulikajɔ kɛ o nɔfɛ, tigɛ na d'a kan. Bi tile kɔnɔna na, adamaden tɛna kɔnɔnajɛya foyi ta ka ɲɛsin aw ma. Verseau, aw n'u bɛna jɛ fɔta minnu ni kɛta minnu na, f'a b'a dɔn kɛnɛ jalan kan. Baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye. Sɛbɛnfuraw kan ka dafa aw minnu bɛ bolimafɛn la, n'o tɛ fanga tigilamaw bɛ se ka an ɲininka a sɛbɛnfuraw la. Bi tile kɔnɔna na, aw minnu bɛ ɲɛmaaya pilasiw kɔnɔ, Verseau, kɔmaw bɛ se ka aw hasiriya. Baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye. Layidu minnu tara ka bila bi ka, a tɛ kɛ aw kɔni sago ye fiyewu. Taamasiraw la, a dusumakasaya kɔni bɛ caya. Taakun na ɲɛnabɔ, nka a kɔni tɛ kɛ aw sago ye. Tile tɛmɛncogo filɛ, aw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ Verseau tigilamaw ye, bi ye jandɔrɛla don ye, a ye saraka di kanubaw ma. Maa minnu mana bange février kalo tile 20 ka taa bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson. Fonɛnɛ ale kalo sabanan denw. Poisson tigilama, bi gɛrɛjɛgɛ a senna ka teli ka ɲɛsin aw ma. Baara kura daminɛ, jɛ kura daminɛ, o ka di aw la. Bi kunnafoni ka ca ka ɲɛsin aw ma. Dɔw bɛna bataki sira walima nɛgɛjuru sira, walima adamaden sennateli bɛna da a tulo kan. Nka tiɲɛ na, a bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ka ɲɛsin aw ma, nka a tɛ taa a ka musaka bɔ dɔɔnin kɔ. Bi tile kɔnɔna na, poisson tigilama, baara kuraw kan ka daminɛ aw fɛ, jɛ kuraw kan ka daminɛ aw fɛ, ko kuraw fana bɛ se ka daminɛ aw fɛ, baasi kɔni tɛ o la. Aw ye siko minnu kɛ surɔ k'a dugu jɛ bi la, siko jaabi bɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ balima sira ka kunko kan ko kura. Siko jaabi bɛ kuma aw yɛrɛ kun ka kunko dɔw kan ko kura, minnu bɛna bali ka cun aw kan bi tile kɔnɔna na, a bɛna musaka bɔ ye o la. Baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye, bawo galaba galaba fɛ a bɛ se k'a yɛrɛ don kunko la ka bali aw yɛrɛ bakun na k'a sabu kɛ kow cunni ye aw kan. O tuma hakilisigi ni ɲɛmajɔ, a y'o ta bi tile kɔnɔna na. Poisson tigilama, taamasiraw jɛlen don, nka tiɲɛ na, taama kɔni na, taakun na ɲɛnabɔ, a bɛ bisibasa dɔɔnin sɔrɔ ka sɔrɔ k'a ɲɛnabɔ aw sagoya la cɔyi. A bɛ maa fara a yɛrɛbakun k'a ka kunkow la, o de bɛ kɛ sabu ye ka aw lafiya tile kɔnɔna na. Saraka kan ka di a ba filaw ma. Tile tɛmɛncogo filɛ poisson. Bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na, maaw kan ka u yɛrɛkun kɔlɔsi ka caya. Bi an bɛ se k'an yɛrɛ kɔlɔsi jogilimafɛnw na, kɛrɛnkɛrɛn na fɛn minnu bɛ n'u bɛ se ka bin adamaden kan ka na ni jogili ye, o jogili kalitew de bɛna caya bi tile kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, maaw k'aw yɛrɛkun kɔlɔsi jikalanw na ani ji dumayɔrɔ woyo senna teli bi tile kɔnɔna na. Tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, bakuruba kunnafoni la, sugo minnu kɛra maaw fɛ surɔ k'a dugu jɛ bi la, sugo jaabi bɛ boli i k'a dɔn k'a fɔ balimasira dɔ ka jigilatigɛ ko de la. A bɛna y'a kɛnɛ kan walima a kuma bɛna fɔ aw ye bakuruba kunnafoni la. Bakuruba kunnafoni la, taabaw sira jɛlen don, gɛrɛjɛgɛ ɲinibaw sɔrɔ senna ka teli ka ɲɛsin aw ma, nka a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ misɛnmanw ye, u na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuma kelen ye wulada yanfan fɛ. Bakuruba kunnafoni la, ko kura daminɛ bɛ se a boloda ka kɛɲɛ ni don wɛrɛ nataw ye. Tile tɛmɛncogo filɛ bakuruba kunnafoni la. An ka saraka di an ba filaw ma. Den minnu bɛ sa n'u bɛna bange ka kɛɲɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa jɔminɛkalo tile 13 ye bi ntɛnɛn, a denmasinaw bɛ bange i k'a dɔn k'a fɔ maɲumako cɛ la, a denmasinaw fana bɛ kɔrɔbaya maɲumako cɛ la. A denmasinaw, hali n'a y'a sɔrɔ somɔgɔw ye fan ayiwa sɔrɔbatigiw ye, Alahu tala bɛ fantanya wele la. A denmasinaw donna nataw la ka baara de bɛ bɛn delili ma maaw ni ɲɔgɔn cɛ, balimasiraw ka taa se maa wɛrɛw ma. Fantanya ye a sabu ye wa ɲɛnamaya kɔnɔna na fana, n'u ka laban waati sera, u ka teli ka faatu gɛrɛgɛrɛ ko dɔ la ani masiba ko dɔ la, k'a sabu kɛ danjuguya ye ka kɛɲɛ ni dolo jate ye kalo kɛmɛ. Mansaw bɛ se ka saraka ɲini a la kabi sisan, o na kɛ sabu ye k'an kisi ka bɔ o n'a kɔlɔlɔw ma. Bi ntɛnɛn, i k'a dɔn k'a fɔ dolo min bɛ yen n'a bɛna baara kɛ sanfɛ, a tɔgɔ ye Alikamaru. Nansara dolodɔnnaw kama planète dolo la ko Terre. A bɛ jigin ni lahala minnu kɔni ye, o filɛ i kɔrɔ nin ye. A bɛ dugu maa jɛ ka ban, an bɛna dugu jɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ nɛɛmaya ye sɔgɔma joona. Misibɔ tile waati maa surunya, n'o ye neuf heures yanfan ye, tile bɛna kolokolo maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Tile kuncɛ waati maa surunya, kabanɔgɔ bɛ bisi basa, tile bɛ bɔ a foroko kɔnɔ ni farinya ni funteni ye waati dɔw la min bɛ wɔsiji sababuya. Tile kɔni bɛna to damada la fo ka taa tile da kuma kura la. Malikɛ min bɛ yen n'a bɛna baara kɛ sanfɛ, a tɔgɔ ye Jibril. Jinɛ min bɛ yen n'a bɛna baara kɛ duguma bi, jinɛ in tɔgɔ ye Marita. Baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fana bara sɔgɔma 10 heures. Baara bɛ taa ɲɔngiri wula fɛ 17 heures. Baara bɛn bɛ dolo dɔnniya ma ka aw nafa a kɛyɔrɔw la. San nasi, n'o ye Asura ye, an kɛn bɛ k'o labɛn ka bila adamadenw ye cogo min na u bɛ se ka san nasi sɔrɔ k'u ko a la, k'aw kisi ka bɔ san tɔɔrɔkow ma ani ka san hɛrɛw d'u ma. O kɔni dili daminɛna kabi jumadon fo ka taa san ban, an bɛ o cogoya kɔni na ni Alahu tala ka jɛn. Ka kɛɲɛ ni wele fɔni ye 76 19 23 76. Welekan filanan Malitel, n'a bɛ sɔrɔ WhatsApp sira fɛ, 61 91 11 85. I bɛ se ka ɲini i k'a dɔn k'a fɔ ni Zikiri Plus mɔgɔw ye k'a sɛbɛn Zikiri Plus ka sɛgɛsɛgɛli ta kan u ka TikTok kɔnɔ walima u ka Facebook kɔnɔ walima u ka YouTube kɔnɔ, i bɛ n ka horoscope sɔrɔ yen diɲɛ don o don ni Alahu tala ka jɛn ye. Nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan aw balimakɛ Aruna Fanɛ fɛ ka bɔ radio sabu ɲuman fiɲɛ siraw fɛ. Amedi Kɔnɛ k'ale bolo to nɛgɛw la, an b'a fɔ Alahu tala ka tile yɛrɛw caya.